mina dongo do u bi ne temi u bi ta dɔrɔmɛ kelen u ti di ne ma mɔgɔ si y'a ma se yan ma foyi faamu ninnu na walayi ne ala sɔnna ma ninnu kɔni u bɛna ne sɔrɔ yan kan dun n'a aw ko aw a ti baara kɛ a ti se ka na joona o nka a bɛna ne sɔrɔ yan Fedi ne ya Fedi kɛ garan i y'a mun fɔ petit comment e cɛkɔrɔba ne bi kuma e fɛ i bi jɔ ne ma ko e Fedi tɛ yafa man di ta la i bi taa i bi te ni sukoro san ka na di ne ma i bi teliya i y'a i ka ko daminɛ sisan i bi jɔ ne ma ko e Fedi tɛ ne kun bi tagama e kan sisan Fedi dɔ cɛ kɔni i mana na mɔgɔ ka yɔrɔ la dɔrɔn mana kuma dɔrɔn cɛ il appelle ça taa yan fɛ de i nana sɔrɔ téléphone feereli la voilà cɛ i bi mun feere problème baden de bɛ voilà i mɔgɔ bɛ min na dɔrɔn i donna wo la sisan nin filɛ nin ka cɛ ale filɛ 2000 dɔrɔn b'a d'i ma ni yɛrɛ ni 100 b'i kun mais ni 50 ti kun tɛ nin d'i ma dɛ to yen nin ka go dɔ ta ni téléphone ɲɛnama ninnu i bi wo feere ne ma 1000 ayi cɛ gɛlɛya bɛ yen ou bien n bɛ fɛ a ye passer de n bɛ fɛ ka taa Sirakɔrɔ quoi i bi taa min Sirakɔrɔ voilà Sirakɔrɔ nɔfɛ i bi nin feere ne ma 1000 cɛ dɔgɔnin b'a ou bien briquet fana bɛ yen dɛ taa yan fɛ de ne ti don manamana ko la dɛ i y'a téléphone ninnu sɔrɔ yɔrɔ min na taa di ye de n'a wo don i bi min kɛ i b'a dɔn ne b'a dɔn téléphone ninnu i y'a suɲɛ i y'a faamu ne yɛrɛ ne bɛna ye gɛn ne ka gɛrɛ n'a yɛrɛ parce que ni ti gɛrɛ bɛɛ ni i ka manu nana ni ne ka téléphone bɔ ko n b'o feere dɔgɔ n'i kumana an b'a i bɔra yen fɛ a ma mɛn ne poyi t'a la ne sira poyi t'a la n'a y'a e diya cogo min na i b'i a kɛ ten n'a poyi t'a la wo e kungo don cɛ petit dɔgɔ ne tilala kalan na koyi a tɛ ka sɔrɔ di petit dɔgɔ tema ma oui asura ma e y'a tɛ ko ni bɔ koyi tɛ kɛn sa e hakili sigi sa n'i y'a fitini ci a ka taa te san ka na fitini ma na ni ne ka te a ma na ni warimisɛn i bila kula kɔrɔkɛ bolo ne bila kulu la dɛ voilà cɛ alo place ta dɔw yɛrɛ bɛ bolo yan dɔrɔn te ko kuma dɔrɔn voilà dan dɔ ma deli ka wari foyi di mɔgɔ ma yan fɔlɔ o tɛ si rouge in ka ca ale ye 5000 ni 500 ye mais Samsung ye 15000 ye quoi donc petit dɔgɔ nu ka ɲi dɛ yani e bɛ na ni petit dɔgɔ da bɔ ne ka kuma la sa petit dɔgɔ ka kuma bɔ ne bolo yɛrɛ cɛ téléphone nu ka ɲi dɛ i bɛ wo da la petit dɔgɔ da bɔ ne ka téléphone ko la petit dɔgɔ nu ka ɲi dɛ petit dɔgɔ ka kuma bɔ ne bolo wo da la a y'a yira ne feere cɛw yɛrɛ ka kuma ka ca don o don mɔgɔ min n'aw sɔrɔ yan nɔ aw bɛ kuma la cɛw ka kuma ka ca trop petit dɔgɔ kan jumɛn ten petit dɔgɔ e ka fɔlɔ ko la téléphone cɛ i yɛrɛ tɛ k'i ɲɛ diya an fɛ dɛ aw ko ninnu nege ti ne la ale yɛrɛ ka ɲi toro kan jumɛn da bɔ ne la sa e bɛna mɔgɔ sɔrɔ u ka alo ko place la i bɛ n'i jɔ mana ne kalanna sa a sɔrɔ a bɛ ka mɛn dɛ ne y'a kangari da aw ye koyi ne aw pa kun y'aw bila poro la komi ne bilala poro la cogo min na aw fana a bɛ sigi a bɛ mɔgɔ sɔrɔ ka gɛrɛ tɛ kelen ye o an bɛ duguba kɔnɔ yan nɔ e mɔna village la aw bɛ duguba kɔnɔ ne bɛ na yan nɔ sisan aw tɛ sigi ne burusi kɔnɔ mɔgɔ ka gɛrɛ a kɛ san pɛrɛn kama a to ne alo feere ne yɛrɛ bɛna dimi e alo pere sa e alo pere wo e téléphone lajɛ sa téléphone lajɛ ne ti a pɛ e mana ne ni ale sɔrɔ yan nɔ n'a ne b'i wo pɛ a sera e ta ma a d'a ma ne bolo téléphone ni kɔrɔ ne a d'a ma i b'i d'a ma cɛ kɔrɔ e bolo la e ka fɛn ma ne ta ka ɲi ten ne ta ma bɔ a ka ɲi ten ne ta ka ɲi ten n ka cɛ syndicat ka ko syndicat petit dɔgɔ ko don heyi aw syndicat kuma wo aw kungo don kana wo sara ne la petit dɔgɔ kana kɛ tan sa ne da tɛ a la da b'a la dɛ petit dɔgɔ dɔgɔnɔ kan to yen cɛ o bɛ yen an bɛ duguba kɔnɔ de n'i ka ko k'i ka 20 d'a ma 230 i b'a d'a ma i ka ko de don e da donna na da bɔ ne la sa ko de tɛ ko syndicat an bɛ syndicat de la n ka cɛ 400 n'o tɛ an tɛ foyi yɔrɔ dɛ voilà petit dɔgɔ ma bɛɛ kalama depuis ne y'a nin kɛ ne y'a dɔn nin kɛ kɔni duwawu tɛ ale nɔfɛ duwawu et puis 20 di e muso Canti fodi, wa ne bara fodi. Cɛw ye kɛmɛ naani ka go ma ɲina ko syndicat ko kun tumu di. Syndicat ko a mana tɛmɛ kɛmɛ naani kan. A bɛ ko 21 heures a bɛ taa fa fɛ 22 heures. A bɛ fedini to yen n'a a y'a e diya i bɛ e pa ka du pere i b'i di ale ma. An sera foyi t'a la. A banna dɛ. Petit dɔgɔ de filɛ i b'i to baro la a bɛ mɔgɔ. A petit dɔgɔ a bɛ cɛn de fɔ. Petit dɔgɔ.
Ni cɛ kɔni n'a y'a e ye don o don i bɛ bulɔku nin na don. Cɛ y'a fɛti tɔgɔ kana ni fɔsɛ kɔni bɔra don o ne la n ka cɛ cɛ ka ɲɛ mɛ. A wari ko e jaa bɔ ne la sa. Cɛ ka cɛ. Ee wa ne ka jo filan dɔ bɛ yen o. Filan ka. Ee cɛ ka foli kɛ ka na. N'i ye ni cɛ ye nin na dɔrɔn i b'a sɔrɔ bi la i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'a bolo. Nin fɛnɛ ye jɛn. Cɛ fɛti tɔgɔ mɛ cɛ janga tigɛ cɛ ma da la sa. Cɛ wuli ka se i cɛ ma sa cɛ. Na n ka cɛ an kuma dɔ fɛn dɔ bɛ yen. Fɛtini nin y'a e gɛn. E ma ta n'a y'a molobaliya kɛ na nin bɛ tagama e ka sa pa bɛ labɛn hakili ma. Wo b'i ka sabara la de i ye tagama i bɛ taa dɔɔnin. Ee wa n'a cɛ. Kasi y'a nɔ la. Fɛtini n'a y'a ye sigi ne bɛ e ja. Voilà. O to yen sa n'a y'a fɛ ne y'a cɛ. Fɛtini ne ma e wala alo ballon wa daduma ne yɛrɛ juba wula ye n'i ka soix kɛ min ye dɔrɔn o fɔ n b'o da f'i ye sa. Cɛ bɛ ka pan nin kunna mun na? iPhone 1110. Nin bɛ se ka kɛ iPhone 1110 yan. K'i dabɔ téléphone ko ne téléphone ko de don. E bɔra ne téléphone joli sa ka di. I b'i ni minɛ ka bɔ ne bolo sa. N'an bilala an ka cɛ la. An ka cɛ wari ka téléphone ko la. Na chaise di ma ni yɛrɛ tɛ maa ɲɛnama ye. N'a nin ma chaise di nin ma taa yɔrɔ a bɛ nin. I jɔ de. A petit dɔ. A bɛ yan lɔgɔ fu dɔrɔn a y'i jɔ. Cogo foyi tɛ nin bolo. A jɔ ni cɛ in ma kuma cogo de la bi. I tɛ ko la dabila i ka kuma sɛbɛlama fɔ. I bɛ bɔ yan dɛ. E dala ko a kan fɔ dɛ. Petit dɔgɔ. E sira wo e sira dɔn. A f'a ɲɛna. A y'a min fɔ wo e sira dɔn. A f'a ɲɛna petit dɔgɔ. E ne tɛ kelen dɛ. Cɛ ne bɛ sɔn cɛ e kɔrɔkɛ bolo i da bɔ n ka kuma la. Fara n ka téléphone ko kuma la. I da bɔ a la i da bɔ a la. Bɛɛ ka commentaire kɛ ka caya. N'a jo i tɛ min kalama mun ne y'a téléphone san tɛ ne bolo yan. A jo bɛ kɛ nin. Téléphone. Ale yɛrɛ da de y'a ko yan nɔ ko ale y'a ti téléphone nin san. N'a y'a ye bolo don a la n'a y'a min fɔ i ma wo i kun ko don. M'u lajɛ sisan. Ne bɛ ka fɛɛrɛ kɛ pour que i ka téléphone a ka marcher. Ne ko i da bɔ a la. Ne bɛ ka commentaire de kɛ. Yɔrɔ bɛ ka fɔ i ko n kana kuma sɔgɔli ko in na. N t'a la. Cɛn yɛrɛ ka. Mun kɛra? I ye denni min bamuso n ka denni kɛ a y'a bamuso ka parole siɲɛ a bɛ nalen a bɛ nalen I y'a wo kɛ. kan dugu min petit dɔgɔ kan dugu min I ka I bɛ se ka dogo ne chaise i bɛ se ne de ka téléphone ko la sisan. I bɛ se ne ka nin kɛra ne kɔni mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ ne bolo yan. E bɛ kɛmɛ naani di muso ma e b'o ba ka par wari fɛ. Petit dɔgɔ fɛ yen don o don ka bɛ min an b'a ta ba tɛ ko sɔrɔ la. N b'a mɔgɔ wele yan dɛ. E dogo ne la. E dogo ne la. E fɔlɔ ko ne mɛ yan. I y'a ye i y'a ye a filɛ nin. Kɔrɔkɛ y'a ye ko i tɛ bɔ. I tɛ bɔ. E ma se ka dɔ wɛrɛ kɛ ko ne bamuso ka par wari k'o suɲɛ. Et puis ne b'a a sigilen na k'ale bɛ kɛmɛ naani dɔrɔn de ko syndicat. N dun y'a kuma fɔ dɛ. Ne ye bɛɛ de labila nin ye quoi. Ne ye bɛɛ labila a ye. Non n'i y'a ye bogosia dan fɛn bɛɛ ja ye zone ye. Ne tɛ perese ma. Bi ma bila k'i traquer dɛ n y'i sɔrɔ. Ne ta bitigi la sisan n bɛ taa n kɔrɔkɛ wele ka na. E ka ko nin ye ka baara bannen ye. Han. Ale E ka cɛ bulofɛri belebeleba. ale Ba ye muso ye sisan ka wuli ka fa bɔ. Wala. Cɛ fɛnɛ i t'i ka droit dɔn dɛ. E ma droit dɔn. E bɛ ka mun de fɔ? Ka dɔn na ne e sigi b'a dɔn ne ye mɔgɔ min. E sigi b'a dɔn ne ye mɔgɔ min. Jangan e fana b'a fɔ blogger ne. E ka cɛ nin. N ka ci nin ba ka par wari bɛ suɲɛ sɛbɛn la. n ka ni ba ka parole siɲɛ Kabako don. petit dɔgɔ A nata don dɛ. ne yɛrɛ bɛna don dugu kɔnɔ fɔlɔ ni lɔkisi nana ko n tagara so kɔnɔ A ne n'a nana ne b'a f'a ɲɛna dɛ. N'a nana n b'a f'a ɲɛna dɛ. Cɛ qualité bɛɛ bɛ yen. E yɛrɛ ye dɔ ye dɛ. I b'i ye kuma cogo dɔn i fɛnɛ ye dɔ ye dɛ. A b'a la. Ayi n bɛ ka ne k'a lɔn ko in bɛ cogo di fɔlɔ bani. Jaaso in ne k'a lɔn ko in fɔlɔ bani. Bi yɛrɛ fila la a b'a dɔn avion ne binna fila la bon donc camionnier fɛnɛ taara n t'a dɔn a taara fan o fan i kun sigi sini wa sɔn ka mɔgɔ sini bon ani fɛnɛ camion di da fan bɛɛ dɔw bɛɛ bɔra muso kelen de la Ne kɛ ne y'a e k'i e ka sigoro ni te san i bɛna di ne ma ne ka wari bɛ min ne ka te bɛ min. Mais e tɛ se ka taa ni fitinin don. i ka wari ni ka te bila la. I bɛ ne wari di ne ma. a wari a o tɛ ne bolo wari taara min wari taara fiɲɛ fɛ avion tigi taara dɛ Safɛ i bɛ ne bolo ko sisan. a bɛ ka boli mais petit dɔgɔ ne bɛ mɔgɔw ci
ti tan to kare wala ni dem sen na sugu nu abe feti ne ya asura kan ngula sa asura kan na asura de bi asura ta ga asura boli la sisan ya te banyangara ko ite jikala gam kama ko mi bilo de gaw e mi ga che la me ko sendiga jabu ga deni pa che deni aga usare e mana ko neti do wala afa de e fana sa ina mo che bata mi wara ni na ka telefon wa me deni tata ni stansa au pula be ke relax non che be lo sin tata e ga che la mo bujira na to flemi bama ante da de uwe wa kele de o kele no ni ten mi ke aga no ka che mi ke ko ma sambi ngatile ngani me kele sambi chaite sangwe Jano, ni an saya pura dun ayi na ngasi kira fa kon kele na la petit don e bi tay place la ni ka chete ya e bi wuli e bi tay place la petit don ya te do bi gera ne la petit don na petit ni ga waru shedi ya wuli ke ma flaw ndia ne am la la trati ni flasa wa mzango ko ni woto ite ayara para donc e be sen ko la wa e be sen na wa Ataram. Yo. Aya dugunya. ay ale a Sabo wila chokora itarami. atala sori ale a wila ko ale abita e ndere sen la sa ne ma nyere si atala sori Nin ko te gele on ne bi kan koro ko no fesi sanno. Aw ya. Na ma labo. Aw shite. Aw shi koni. o ma ko ra ke buru da ya Ne koro ka e ne ma fiche. e bi gele ko do Sabali koy. Wallahi ne ma sabali ha wallahi avec les flaques so ka go. E bi fla Johnny. E bi yera fla Johnny. o ma fa ba da ya Ne fa e para o ne do do. masa e ga che ba ka bo holu de asa ala ni mu dabla sa ibul nim na che nga war ko kuma resiya e baro ni ye bala ye be na wala ne ben men ndi yere magandi ba magandi fama mse gandi do kon so ni yere do wo shite sa e woro wala debi ni ye che fuka kono ri la te ma ni tani na ge Hey. Deve ne tare do ne bamso ya. Ne kono woni be dina. Ta ko kala ma. e ba ne ba mse kono wala la Oh, chenya dania e dore kono be bulya. Ta tenere. ada e ba yalan poda Obe ne fatia. Obe ne fatia. Kan ne fato ko diga mana ko la re. Ni joni ga blo fera ko ne fa e be fa. Che, so mani de. ni no no e chamoni Tenwa che. sikile kabile la mse ha Ha? e mo mse ga gawa gala mse ko na wa ya mse Ah no no. kama ya ne bi mi boy ya ni no ta do na abla ta en fe Chene u nyaba tiya danglo orlan fewna de men grand frère la o ka da grand frère u wele ala ne bi min po ale nyana okay ale an bebe an pere saya kama e sa kama e bi e ma bonne la polo yere e bi tay ka sezi c'est ne bi don ni koroge na e bi sa ne bi sa ala voilà chokoro petit don ne bala parce que no ka nga fate bana were la harate ku abi an sigi abi na an bebe baye as boy kana kala as boy chef ate kola ngate Grand frère. ngalo jana pa me foni ga ya ube Fana sa ge to. Anki. aniki Nin doro me sallallahu to kala ko français la. Ha ko le putur wala putur. le kuto wala kuto o difference akanu ko turu o difference be anni ma ko wala ne psiga ila wa ko mana sa kanan na mere la kuto o muso be nan diga ni joro ay fo de ma ko la kuto de tara saka fa yaro la beseni fenge bele bele ba mun ko ta Mado mado. wala ay fo de ma ko le kuto o da difference koro ya be mentane onya Oh. ha abasele be jumega Grammar conjugation. grammar ni conjugation ani mati mati ngani dupresola monsieur matila toro isigi abasele me arasin ne kanwa de arasin na ni wakati bangu kan wakati na sikono basoro ne professional wala wa me mi fiana na sera so ma kora ka dima nsigile me gera na wa ya famia bala nte fa kan kungolo chauffeur mana kula ni chugan na wa ema cai bita bi clear adu ko ma kan ta bla wa Aw nyame. ah ngache yega wal ka tugo
ala ka masa diplôme bɛ ne bolo ne kalanna Chine, Russie, Italie, Brésil, Allemagne, Espagne, ale a y'a wo mɛn ka sigilen don nin gɛrɛ na yan e de nana la kutu fɔ wa ne tɛ kutu est ce que a fɛn yɛrɛ ni fɛn kan jɔ lɔti cɛ o t'a kungo ye jɔ marifa de b'a bolo wallahi bila tɛ gɛrɛ sigi an bilen ka ne fa nin a tɛ ne dɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wallahi n'an nana i b'a faga yan. Salut, c'est le groupe La Maison de Théâtre. Nous sommes l'avenir du pays. Moi, je suis Daouda Soumanou et je suis avec mon groupe. On va faire la représentation tout de suite. C'est un nouveau projet. Je vous invite à venir vous former dans le théâtre. On va commencer par là. Asboy. Moi, c'est Karamogo Tarawele du général Karak Gawake. On va vous inviter à Moi, je suis Hamzatou Sidibé. Ne théâtre barakɛla dɔ ye n ye kalan k'a la bon n bɛ fɛ ka n former a la dans l'avenir aw bɛɛ ka na an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ min fɔ sinon mɔgɔ kelen tɛ se k'a ɲɛna wɛrɛ ou bien wari fo. Moi, c'est Issa Moussa Diallo, ma vie d'adore, mais comme on m'a appelé Wolf. Baram d'avant, nous sommes l'avenir du pays. Aïe, n'a pas de tu es devant quel est le belata à tout d'affaire. Moi, Ahmed Traoré, comédie, nous avons découvert moi, c'est Mohamed Karambe, je m'appelle Merché. Donc, comme vous avez fait tout le monde, vous avez fait la beleta. Petit Doron. Il a fait des nègres à quel ça. ne yɛrɛ tɔgɔ ko Abdulkarim Touré jama bɛɛ bɛ wele ko Gameboy donc foli bilalen don aw bɛɛ fɛn fɛn bɛ se ka na an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ diya n ye o kun don. Ok, pour vous dire que c'est pas élément bête hein. Dɔw bɛ caméra kɔfɛ Lana Traoré voilà ale b'an ka montage kɛ avec Asboy tu vois ani mɔgɔ caman bɛ ɲɔgɔn fɛ Wulga ma bila dɛ mais changement donna ko la Zombie Studio bɛ yen Asboy yɛrɛ ka prod bɛ yen Tout la communication. voilà Total Over fɛnɛ bɛ yen an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo avec Fuseni i m'a ye wa compte YouTube bɛ yen fɛn bɛɛ ensemble nous sommes l'avenir du pays la maison de théâtre. La maison de théâtre.